taratay janvier kalo tile mugan ani wolonfila san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati cogoya la aw minnu b'aw sigi sanga n'a ka wagati k'an ka kunnafoniyaw ni ka a lajɛ an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan an bɛ aw fo la dante foli min na kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Fundamela bi dɔgɔkun laban in na fɛn min ye Sabalibugu abattoir ye ale kɔni ye bagan faga minɛn kuraw ni ka olu sɔrɔ min n'a musaka bɛ t'i jɔ fo sefawale miliyɔn 500 n'a a kunkan fɛn na ni bagan faga minɛn ninnu dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye camion ye ni frigo kɔni bɛ o kɔnɔ o 4 ka taga se katakata ni o 10 ma o ni fɛn min ye pick-up ye o 2 k'a yira la ka fɔ an ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sɛnɛ ni bagan mara koɲɛw ma ni o ye Yuba Ba ye ka taga se an ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sɔrɔ koɲɛw ma ni o ye Ali Huseni Sanu ye ani jago minisiri ni o ye Musa Alasana Jalo ye olu tun bɛ kɛnɛ ye ale kɔnɔna la Yuba Ba ale ka fɔ la ko ni bagan faga minɛn ninnu kɔni a bɛna kɛ sababu ye ka se ka maaw ni ka olu lafiya baganko la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa sogo ɲuman Bamakɔkaw bɛna o kɔni sɔrɔ takansegin ale bolo ma. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général des armées k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka larawulili ale senfɛ sanfɛ pankuru sira ma janvier kalo tile 25 san 2026 an ka fintigilakaw kɔni san ni ka o sɔrɔ karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kan tilafanatɔ kɔni dunna waati min na a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye sunsan kungo kɔnɔna o ye sunsan ale filɛ ni ye joyila ale ni zantigila kɔni ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye o bɛ a tilebi yan fanfɛla o la k'a da kulo kan ka fɔ an ka fintigilakaw ye karogɛlɛn diinɛ tigilama 100 bɔɲɔngo ni ka olu de kɔni bɔnɛ u ni na ka tila k'u ka kɛlɛkɛminɛn caman ni ka olu cɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général des armées a bɛ hakililasigi ni ka o lase jamana kɔnɔdenw ma k'a yira ka fɔ jamana lakalani o ye olu ka baara ye wa banbagaci wale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ dankariw la yen nɔ an ka fintigilakaw ni o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye u bɛ ka banbagaci wale tigilamaw ka garan daw la sanga a n'a ka wagati la banbagaci wale tigilamaw de tun bɛ yaala ka anw ka fintigilakaw ni ka olu ɲininka sisan anw ka fintigilakaw de bɛ ka yaala ka banbagaci wale tigilamaw ninnu ni ka dankariw la an b'a fɔ halisa ala ka san di an ka fintigilakaw ma. Ɲɛnaminimafɛn tali kalanso olu kɔnɔna la kɔlɔlɔ minnu bɛ a la o kɔlɔlɔ kɔni dara kalandenw olu kɔni ɲɛma faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko convergence des jeunes pour le développement du Sahel la o Mali olu faraɲɔgɔnkan kulu ninnu kɔni ye fɛn min ye canfɛ kalanso lakɔlidenw ye ka taga se finti gansanw ni lakɔli karamɔgɔw ma u ye u bɛɛ lajɛlen ni ka u fara ɲɔgɔn kan ka siga kumaw ni ka olu kɛ siga kuma min ni a fanba kɔni bolila ɲɛnaminimafɛn tali bɛ se ka kɔlɔlɔ min ni ka o se lakɔliden ma kalanso ale kɔnɔna la u ye ɲɛfɔli caman ni ka o kɛ o sira fɛ. Janvier kalo tile 26 san 2026 Sikaso gouverneur ani o ye madame Marie Claire Dambele k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ an ka fintigilakaw olu ka banbagaci wale tigilamaw kɛlɛli senfɛ u ye fɛn min ye baganw ye ni ka o minɛ karogɛlɛn diinɛ tigilama ninnu olu la a yirala ka fɔ ko bagan ninnu kɔni u bɛ yen nɔ fɛn min ye bagantigiw ye gouverneur y'a laɲini u fɛ k'u ka taa u ka baganw olu nɔfɛ. An ka seko n'an ka dɔnko minisiri ni o ye monsieur Mamu Dafe ale ye an ka dɔnkilidala belebele min bɛ yen nɔ ni o ye Umu Sangare a ye a bisimila kunu janvier kalo tile 26 san 2026 Umu Sangare a taara ni ka taga a ka jɔnjɔn minnu ni a ye olu sɔrɔ jamana ale kɔ kan ni ka taa bonya kɔni da an ka minisiri ale kɔni ɲɛkɔrɔ jɔnjɔn fɔlɔ min kɔni ni o ye super musical d'Afrique ni o dira ma Oda Awards fɛ 2025 Addis Abebakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sa Ethiopie jamana ale kɔnɔna la filanan o ye hommage honorifique min ni a dira a ma Jaliyal Awards ale fɛ Abidjankaw olu fɛ yen nɔ ni o ye Côte d'Ivoire jamana o ye. Kunu an ka
kunnafoni ale senfɛ an y'a yira maaw la k'a fɔ ko fɛn min ye denyɛrɛnin dɔ ye ale kɔni suyɛna korofina lapitaniso o kɔnɔna la janvier kalo tile 24 su ka dugu jɛ janvier kalo tile 25 o la nin den yɛrɛ kɔni k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko denyɛrɛnin kɔni ale yira nafajikaw olu fɛ yen nɔ nafaji a bɛ an ka sigida ale fɔlɔ la k'a yira u la k'a fɔ ko muso dɔ de kɔni bɛ faransi muso in de kɛra sababu ye sa ni ka se ka den yɛrɛ kɔni k'ale yɔrɔ fɔ k'a sababuya kɛ a ka maa dɔ kɔni ye lahalaya dɔw ni ka olu lase a ma k'a yira k'a fɔ k'u ye muso dɔ kɔni ye u ka sigida la muso in u ma deli ka a kɔnɔma ye nka u ye denyɛrɛnin kɔni ye muso in bolo o de la sa u ye 6e arrondissement maaw ni ka olu wele ka kuma da olu kɔrɔ olu kɔni taara ka taa tɛgɛ da muso in ale kan ni ka den kɔni minɛ k'a di a masaw ma. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ nin wagati in na furugufurugu kɔni bɛ Senegal ni Maraku ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababuya kɛ dolanci min kɔni ni ale tɛmɛna sisan ni o ye CAN 2025 ye ni Senegal yɛrɛ kɔni ye a sebaya ni ka o sɔrɔ Maraku kan Senegal minisiri ɲɛmaa ni o ye Ousmane Sonko ye ale taara Maraku jamana o kɔnɔna la bolodi ɲɔgɔnmaya min kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ u ye bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ ko 17 o kan min ni a bɛ se k'u ka bolodi ɲɔgɔnmaya ka a tɔ sinsin cogo min na. An bɛ taa Nizerakaw olu fɛ yen nɔ Nizɛri fintigilaka dɔw kɔni bɛna kiiri ka sababuya kɛ ko u ye fanga dafiri kɔni ni ka o kɛ kunnafoniya in dira kunun janvier kalo tile 26 nka fintigilakaw olu y'a yira fɔ octobre kalo tɛmɛnen san 2010 nka fintigilakaw olu y'a yira k'a fɔ octobre kalo tɛmɛnen fɛn min ye fintigilaka 16 ye tɛgɛ kɔni dara olu kan k'a sababuya kɛ fini sariya ye minnu ye u ma olu kɔni ni ka olu bato nka ŋunuŋunukanw olu cayara fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonidilaw olu ka sira ma ko ni maa ninnu kɔni minɛkun tɛ fosi ye k'o de ye k'u tun bɛna fanga dafiri kɔni ni ka o de kɔni kɛ min ni nin kuma in kɔni nkalontigiyara fintigilakaw olu yɛrɛ fɛ. An bɛ taa Cadikaw olu fɛ yen nɔ Cadi jamana ɲɛma ni o ye Mahamata Idrissa Déby ye kunun janvier kalo tile 26 san 2026 a ye Faransi ka lasigiden ni ka o bisimila Njamena min ni a kɔni jɛra ni Emmanuel Macron ale ka wele ka taa Faransi jamana kɔni o kɔnɔna la a bɛ kalo 14 bɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi furugufurugu kɔni tun bɛ nin jamana fila kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka bisigiya k'a fɔ ko ni jamana fila kɔni ka sigi ka kuma o bɛ se ka kɛ u ka furugufurugu banni ye. An bɛ segin ka na Senegal jamana ale kɔnɔna la ko bunahadamaden n'i ma ban nali ma i tɛ ban tanni ma fɛn min ye sinimabɔla bɛɛ lajɛlen ni dusukun kamikaminen don bi k'a sababuya kɛ Senegalɛw ka Alima Gadji ni ale ye sinimabɔlaba ye Senegalɛw ka nin musoba in yɛrɛ kɔni ale ta yen na kunun janvier kalo tile 26 san 2026 k'a si to san 37 la k'a sababuya kɛ bana kɔni o de ye nin kunnafoniya in kɔni ale tiɲɛtigiyala wɔlɔfɔw olu ka kunnafoniso tigilamaw olu fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dari nɔgɔya Ala ka anw yɛrɛ ɲa k'an ta dɔnni ma kɔnɔ ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw olu la yan'an ka kunnafoniya an ka o datugu sa an b'a dɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ tunga lafiya ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya ka programme kura ni o ye logement sociaux ye n'a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu nin yɔrɔ saba in na i jija tunga lafiya ka ni logement sociaux in ale kana taa k'i to cogo si la a yiralaw k'a fɔ ko fɛn min ye dossier ɲini o de kɔni b'a la dossier dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ɲini i fɛ n'i ye o dossier ni ka olu ladon ani i ka kɛ sarata baara la n'i ka dossier tɛmɛna tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni mun de ka di ka nin bɔ a ye tunga lafiya maaw olu contacter walasa aw sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka logement sociaux ale programme na.